n yɛrɛ jɔrɔlen don nka maakɔrɔw bɛ yɔrɔ min na maa tɛ se ka jɔrɔ jira olu la. anw ye bamananw de ye maa ni bamananya tɛ wolo i don o don kɛwale o de b'i kɛ bamanan ye o de b'i ka bamananya wajibiya i jija i kana ɲina o kɔ abadan. sisan sa o babu i ka duniyarɔtigɛ kɔnɔ mun kow de bɛ yen i kan ka min matarafa. jaabi ni min ni ne kan k'o di o jaabi ne ka ko ta ni bila a bɛ o jaabi de la. danbe filennenya ani ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu ayi o ye tiɲɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu o y'an ka maaya kuloma belebele fila ye n t'a fɛ i ka ɲinɛ o kɔ abadan i ka duniyarɔtigɛ kɔnɔ o de y'a to e ka namɛ bani sɛmiɲɛ de tun don n tun bɛ sɛnɛ la n ka foro la i mɔmuso ale tun tora so ka musoya baaraw kɛ. Ince ni ko ma bila to doni be mbolo gabgu kono nana ɲininkali kan kelen pe de f'i ɲɛna i kan jaabi ni filira n b'i kun tigɛ ni ne ko n'i bɛ susuli la kolon kɔnɔ kolon ne mankan ye wa kolonkola ne mankan ye i jaabi sisan n'o tɛ n b'i kun tigɛ sisan. Bayi ne kɛlen k'a gwere i ɲɛ kan mankan min bɔra ne bolo mankan wa ye taman de. ne m'a dɔn. ayiwa i kun n'a kala ta. n den kana ɲina na sɔn ka misali kɔ ale min kɛra sababu ye ka fantan kisi kungo lebu ma nka kana ɲina fantan fana ta kɔ dɛ ale min ye na sɔn kisi fatɔ ka bese ma fo ka taa diɲɛ kɛ min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn sutura kana olu kɛ i bolo kɔfɛ ko ye abada barisa olu de bɛ kɛ sababu ye ka buna adama kisi lanjaba ma. hɔn wure ɲini a b'i hakili dayɛlɛ k'i tanga jugu masiba ma. nin ye dugu jirima tanganen 7 fara dajilen dugu kɔlɔ 7 ji la k'a ta bila sa fɔ don min mɔgɔ o mɔgɔ mana ye kɛlɛ babu dugu b'o kɛlɛ. tuma min na ni Bamuru bɛ segin ka t'i sigi a sigiyɔrɔ la n ka cɛkɔrɔba ni o ye mɔkɛ ye o kan mɛn ko ne ka ɲɛyɛlɛli a ko tɔ laban an bɛna se o de ma sisan. awa sisan sa babu a fɔ n ye mun ni mun de bɛ yen n'i bɛ min kɛlɛ. ngalontigɛ fadinsagoya
fitiri waleya ani soɲɛni o ye tiɲɛ ye i jo b'o la i b'a dɔn zon tɛ dɔwɛrɛ ye fugari ani tacɛnbagatɔ kɔ o min fana filɛ o n bɛna o f'u ye misali la i ka min lamɛn nin don su fɛ funteni tun b'an ka dugu kɔnɔ dɛ ne y'a jateminɛ sa k'a fɔ n bɛna si kɛnɛ ma ne de ye zon ye e de ye son ye taga wusuba yɛrɛ kɔni wagati min bɛna don so kɔnɔ cɛ dɔ tun dalen bɛ yan marifa b'a kɛrɛfɛ sisan n bɔra cɛ tɛ yan marifa tɛ yan ala mawtini a yafa ma ala i ɲɛ b'a la sande zon a tɛ maloya a tɛ samiya lebu o t'a ɲɛnafɛn ye i ka duniyɔrɔtigɛ bɛɛ i kan ka sonyali kɛlɛ sisan sa i kali suu ni bulonda ɲɛna siyɛnli o bɛ kɛ ni cɛkan de ye tanbaki tɛ kan min na fiyewu n ye n kale aw ɲɛna k'an kale bulonda ye ne babu ka ɲɛnamaya kɔnɔ n bɛ danbe tilennenya ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw matarafa ne babu n bɛ nkalon fadenzagoya fitiri waleya ani soɲɛni kɛlɛ n y'o fɔ cogo min na n'o ma kɛ ten naamu ni bulonda kana to siyɛnni in kɔnɔna la